Fi aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modèliw ka d'aw ye ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago be tisi kalalenw na walima n'a be fɛ ka kɔ tisiw kala a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye a n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara ɲi kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bennen no ACI 2000 kɔnɔna la Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago be qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Bien dana ye novembre kalo tile 6 san 2023 n balima Joliba TV nu jabarani filɛbaw an ka foli ani tanu ni an b'o di aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu sigimɛ ka nin wagati in kɔnɔ n'o ye kunnafoni sɛbɛnw olu kɔnɔ kuma lakaleli ye a kun ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la min ye sɛbɛn ninnu ye a bɛ fasiri an balima kunnafonidilaw fɛ minnu ka wulikajɔ ka bon su ani dugusajɛ walasa ka se ka jamana kunnafoni fara ɲɔgɔn kan jamanaw a bɛ sɛbɛn nanzarakan na an kɔni ta ye k'a lakale aw ye bamanankan na o kuma na don o don ni waati mana se nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ka se a kanɲɛ 10 ma sanga 30 kɔnɔna la an b'a lajɛ gafe ninnu ka se k'u lakale aw ye o kuma dɔgɔkun daminɛ bi ye an bɛ dugawu de kɛ dɔgɔkun hɛrɛ a n'a karama ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ k'an lamɛn arajo Joliba sanfɛ Mali kɔnɔ yan Bamakɔ yan Segu Sikasokaw fɛ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo an bɔlɔlɔkannamɔgɔw fana page Facebook n'o ye Joliba TV News ale page Facebook ye fo ka taa se Joliba FM ma an tɛ ɲinɛ kɔ an b'a fɔ an ɲɛna aw danse jamanaw gafew bɔra gafe minnu bɛ an bolo kɔrɔ bi a bɛ tali kɛ l'essor min ye le soir de Bamako ale bɛ yan les échos welewele fana bɛ yan ka taa se min ye Nouvelle Horizon ma an bɛna ninnu de lakale jamanaw aw ka faamuya kama o kumana an b'a fɔ an ɲɛna aw y'aw tulo kɛrɛmɔsigi fasiriden sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko l'essor jamanaw ale ye jamana ka fasiri de ye a kumana san o san min bɛ cakɛda dɔ b'an ka jamana kɔnɔ yan ale ka baara bɛnnen bɛ sɛgɛli de ma u k'a ma ko bureau du vérificateur général a jirala k'a fɔ salon ko san 2022 min ye vérificateur général ye ale ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ gafeba min ni u ye sɛgɛsɛgɛliw fara ɲɔgɔn kan o kɔnɔna la u k'o de ma ko rapport 2022 vérificateur y'a ta ka taa di jamanakuntigi ma colonel Asimi Goïta a jirala k'a fɔ vérificateur général ka nin sɛgɛsɛgɛli in kɔnɔ a jirala k'a fɔ ci minnu bɛ yen n'o ye mission ye o 36 ɲɔgɔn na u sera k'o de kɛ ko n'i y'a lajɛ sɛgɛsɛgɛli minnu fana bɛ tali kɛ nafolokow la o 23 ɲɔgɔn na o sera ka kɛ ko baarada minnu yɛrɛ bɛ yen fana n'olu bɛ yen nɔ n'u ka baara yɛrɛ tɛ kologɛlɛya t'a la walima galabu t'a la o sɛgɛsɛgɛli 3 sera ka kɛ a jirala k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli 8 ɲɔgɔn n k'a fɔ laɲini 8 ɲɔgɔn na o fana kɛra gafeba in kɔnɔ n'i y'a lajɛ ko laɲini 2 fana bɛ yen fɛɛrɛ minnu bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ jama sago ye k'o fana laɲini 2 ɲɔgɔnna kɛra n'i y'a lajɛ ko n'i y'a sanga san 2021 vérificateur général ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ n'i y'a sanga o ma jamanaw k'a bɛ n'a fɔ salongo san 2022 ko Mali baara yɔrɔw tiɲɛ yɛrɛ la tanama ko caman bɛ yen dɛ vérificateur général ka fɔ la ni nafolo tunu ma fɔ yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ baara yɛrɛ tɛ kɛ a kɛcogoya la walima jamana kɛlen bɛ ka maa minnu ta foroba baara kama caman bɛ yen o kɛlen bɛ ka jɔyɔrɔw bila jamanaw nin n'a ɲɔgɔnna caman vérificateur général ka rapport san 2022 in ayiwa a bɛ nin de fɔ ko n'i y'a lajɛ n'i y'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan dossier 22 ɲɔgɔn na olu kɔni taara k'u bila sariyaw tigilamaw i n'a fɔ procureur minnu bɛ jamana tɔgɔ la procureur de la république ko a bilala olu ka bolo kan ka ban min ye fasiri ye n'o ye l'essor ye baara in kɔni kɛra kuluba a kɛra juma tɛmɛnen jamanakuntigi colonel Asimi Goïta ale ɲɛna a kɛra jamana yɛrɛ kolatigɛ cakɛdaba minnu bɛ i n'a fɔ premier ministre Choguel Kokala Mayiga ka taa se conseil national de transition CNT o ɲɛmɔgɔ colonel Maliki Diaw ale fana tun bɛ a ko kɛnɛ kan yen nɔ walasa limanaw n'i y'a lajɛ ko Samba Alhamdu Babi ale min ye bureau de vérificateur ɲɛmɔgɔ ye laɲiniba minnu kɛra gafe dilen kɔ jamanakuntigi fɛ jamanaw o de ye k'a fɔ ko san 2018 san 2019 san 2020 la ko u sera ka sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ ko n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan laɲini 130 ɲɔgɔn na n'o ye recommandation ye
ko olu cɛla 30 bɛ yen nɔ ko o sera ka lawaleya a bɛna fɔ halisa laɲini 100 tɔ o de tora tabali kan olu bɛ ka laɲini sisan u ka se ka lawaleya i n'a fɔ Sanba Alhamdu Babi ka ɲɛfɔli la min ye jamanakuntigi yɛrɛ ye colonel Asimi Goyita ye ɲɛfɔli min kɛ a ko tiɲɛ yɛrɛ la vérificateur général ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ nin ye a tɛ tɛmɛ nin kan ko u ye laɲini minnu fana kɛ jamana premier ministre ka jija gouvernement b'a bɛɛ lajɛlen k'u jija VBG n'o ye bureau du vérificateur général ye u ye laɲini minnu kɛ laɲini ninnu ka se ka don ba la sabu ko n'a a baara sera ka kɛ a bɛ n'a fɔ jamana yɛlɛmaniba minnu bolodalen bɛ o de na kɛ sababu ye jamana bɛ ka sira min ɲini n'o ye basigi ani forobaca ka se ka don bɛrɛ la colonel Asimi Goyita ko a bɛ gouvernement wele u ka se ka a don bɛrɛ la i n'a fɔ yɛlɛma ninnu laɲininen don jamana kɔnɔna la cogo min na colonel Asimi Goyita kɔni kanto k'a fɔ ko vérificateur général ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ nin ye yɔrɔ a bɛɛ lajɛlen la i b'a sɔrɔ tanamakow de bɛ an ka foroba cakɛyɔrɔw la yurugu ni surafɛn minɛ ani baaraw tɛ k'a kɛcogoya la jamana o de ɲɔ ɲɛnen bɛ an ka foroba cakɛyɔrɔw la bi an bɛ don min na ko bi jamanakuntigi yɛrɛ kɛlen bɛ ka laɲini min kɛ n'o de ye k'a fɔ jamana tɛna to a bosobaw bolo walima jamana tɛna to a firibaw bolo ko sɛgɛsɛgɛli min kɛra a ka di sariya tigilamaw ma yamaruya dilen don u ma u ka baara in u ka a sama ka se fo a dan na kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ lesɔr kɔnɔ jamana ka fasiri don aw bonya b'a la an bɔra yen nɔ limanaw fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko le soir de Bamako limanaw a ko kan min bɛ Kidal n'o ye finitigiw ka dagayɔrɔ ye ko min bɛ terrorisiw n'o ye banbanci wale tigilamaw ye olu caman kɔni bɔnɛna u ni na Mali finitigiw fɛ forces armées maliennes yala k'a fɔ ko u kɔni bɛ wulikajɔ belebeleba de la nin waati in na walasa jamana yɛrɛ sibiri ɲɛ kelen kana to yen Mali kɔnɔ k'o ka to juguw bolo o de la min ye Mali finitigiw ye u ye wulikajɔba de kɛ n'o ye opération ye Kidal n'a marabolo kɔnɔna la a yala k'a fɔ ko o de senfɛ groupe terroriste n'o ye banbanci jɛkulu ka kulukulu ninnu ye u sera ka dankari kɛ a caman de la Kidal ale marabolo kɔnɔna la n'i y'a lajɛ min ye faama ye Mali finitigiw a yala k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen in na juma tɛmɛnen in novembre kalo tile 3 san 2023 ko wulikajɔ dɔ kɛra an ka finitigiw fɛ n'o ye sufɛla yɛrɛ ye jamana sufɛla fɛ an ka finitigiw wulila ka mɔmɔni kɛ n'o ye surveillance ye a yala k'a fɔ a kɛra sababu ye min ye dugumana la minnu bɛ kɛlɛ kɛ duguma ani minnu bɛ kɛlɛ kɛ sanfɛ jamana yɔrɔ nin waati in na MINUSMA n'o ye mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilisation du Mali n'o k'a ma ko MINUSMA diɲɛ keleyatɔnba ka bolofara de don min bɛ Mali la yan ale bɛ k'a ka minɛnw cɛ sisan ka bɔ Mali kɔnɔ kɔsa in na a ye bɔli min kɛ Kidal n'a a kɔni kɛra a ye i yɛrɛ ɲini de a kan ka baara kan ka kɛ cogo min na a ma kɛ ten dɔ ko min bɛ nin waati in ko fɔ ko banbanciw fana firila Kidal ale kan ka MINUSMA ye yɔrɔ min bila ko tarata tɛmɛnen octobre kalo tile 31 san 2023 yɔrɔ san 10 de kɛra nin kɛlɛ in na Kidal marabolo min y'an ka finitigiw ye u tun tɛ se ka se yen nɔ nka a yala k'a fɔ an bɛ don min na ko bi ko min ye MINUSMA maaw ye u kɛlen k'u ka minɛnw cɛ u bɛ ka Gao magɛn a yala k'a fɔ résolution 2690 conseil de sécurité ale de b'o yamaruya n'i ye jateminɛ kɛ sibiri tɛmɛnen novembre kalo tile 4 san 2023 in na ko min y'an ka finitigiw ye yɔrɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko secteur Egech jamana a yala k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen ko banbanciw ko Mali finitigiw ye tɛgɛ kɛ a caman de la wa ko u lasɔminen kun don u tun bɛ fɛ ka baara kolon gɛlɛnw de boloda n'o de ye ka min ye mugu min bɛ yen n'u k'a ma ko engin explosif improvisé k'o don dugumakolo jukɔrɔ Mali finitigiw b'u ka wulikajɔ min na u tɛna taa yɛlɛ o kan sa nka limanaw a bɔra u da k'a ma bɛn sabu min y'an ka finitigiw ye u ka wulikajɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko opération Capidu ko Mali ni Burkina cɛ wulikajɔ de bɛ senna bi sibiri tɛmɛnen Mali finitigiw ka pankuru min bɛ wuli sanfɛ ani minnu bɛ kɛlɛ kɛ dugumana la a yala k'a fɔ k'a daminɛ Bankas jamana camancɛ ka taa fo jamana kɔrɔyanfan fo Kidal fanfɛlaw la wulikajɔ in kɛra banbanci min n'u ma min bɔnɛ ani na i b'a sɔrɔ u y'o minɛ a tɛgɛ yɛrɛ la nin waati in na ko jamana 3 min bɛ yen n'u kɛmɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'o ye Alliance des États du Sahel AES
o fana fara ɲɔgɔn kan i mana o bɛ ka nɔ belebeleba de bɔ bi kɔnɔ saba in n'o ye Mali ni Burkina ani Niger jamana camancɛw la ko Suwade Bamako kelen in fana ka kuma la limana yɔrɔ minnu suma ale bɛ dibi ko la dibi ko min ma se ka faamu halisa a ka bɔli la kɔsa in na Kidali marabolo kɔnɔna la Suwade Bamako y'a jira k'a fɔ jɛkulu dɔ bɛ yen n'u kama ko RDS RDS ko k'a b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka na nin ko in bila nin cogoya la k'a fɔ de ko MINUSMA ye sariya de b'u bolo u kan ka taama ni sariya de min ye résolution 2690 min ni Conseil de sécurité y'o fɔ ko MINUSMA kɛ o kɛ ka kan o kan bila o kan o ka di Mali finitigiw ma nka a yɛrɛ k'a fɔ kosa in na ko min ye MINUSMA ye a ye i fosi ka bɔ Kidali marabolo kɔnɔ k'o to Banbanciw bolo k'i yɛrɛ ɲini a dun fɔra k'a fɔ sariya sɔsɔra ko RDS n'o ye nin jɛkulu in ye u ko olu bɛ min ɲini gouvernement fɛ gouvernement k'a lajɛ joona u ka welewele dakan bila diɲɛ kiribulonbaw ma i n'a fɔ Cour pénale internationale ka se ka taa u ta da bɔgɔ jeninen kan Mali gouvernement a jirala k'a fɔ janfan kɛra MINUSMA fɛ ka ɲɛsin u ma Rassemblement pour le développement et la solidarité RDS ni politique tɔn in ko olu ka dɛmɛ ani dɛmɛ bɛ jamanadenw yɔrɔ jamana kɔrɔnfɛndenw ani min ye gouvernement yɛrɛ ye RDS ko tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu bɛ yen ni olu tora kɛlɛ in na ani finitigi minnu bɛ yen ni olu tora kɛlɛ in na min ye RDS ye a ko k'a daminɛ décembre kalo tile 20 san 2012 fo ka n'a bila bi la a jarala k'a fɔ ko Kidali marabolo yɔrɔ ale bɛ Banbanciw bolo n'i ye jateminɛ kɛ ko i k'i hakili jigin dɔɔni dɔrɔn k'a lajɛ janfa minnu tugura ɲɔgɔn na MINUSMA kuma minnu yɛrɛ bɛ yen ni MINUSMA tɔgɔ tɛ se ka bɔ a la ko Kodiwari u ka kɛlɛcɛ 49 minnu bɛ yen n'olu ye mercenaires ye maaw kan k'u hakili jigin o la k'u hakili jigin fana ko juillet kalo tile 20 san 2022 a jarala k'a fɔ ko Mali ye MINUSMA ka kuma lasela n'o y'u ka porte parole ye k'o gɛn ka bɔ jamana kɔnɔ ani n'i ye jateminɛ kɛ maaw kan k'u hakili jigin fana nin don in utu kalo tile 15 san 2022 ko n'i y'a lajɛ Nations Unies Mali ye laɲini minnu kɛ k'a fɔ a ka yɛrɛma hɔrɔnya o bɛ ka sarada jamanaw fɛ minnu bɛ yen n'u bɛ ka don janfa jugu la jɛjugu wɛrɛw fɛ ko n'i y'a lajɛ hakililajigi kan ka kɛ nin don in fana na février kalo tile 5 san 2023 ko waati min na MINUSMA ka bolofara min ɲɛsinnen don hadamadenya hakɛw tɔpɔtɔli ma division des droits de l'homme o ma kofɔlen o fana ɲɛma jamana ɲɛmɔgɔw y'o gɛn k'a sababu kɛ ko a bɛ ka tɔgɔkolon da Mali jamana la ko yalima o kɔfɛ mura fana min bɛ tali kɛ fagali min kɛra yen ni MINUSMA n'a ye ko a ye sɛbɛnni kɛ k'a fɔ ko Mali finitigiw k'olu de ye taara baga murakaw ma ka u bɔnɛ u nin na